Alamsado kiri kɛra kiri min ni a tɔgɔ dara k'a fɔ ko affaire Beret Rouge ni a bɛ Amadu Aya Sanogo n'a jɛɲɔgɔn ani Beret Rouge 21 minnu ni olu fagara o ko de ko don. Alamsado Madame Aminata Soumare ko e ma sɔn kiri bɛ ka taa cogoya min na k'a sababu kɛ e ko maa 21 tɛ ko nka ko maa 24 don ko e bɛ a kiri la. An bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ mun de kɛra e la tigitigi ani munna i ma sɔn. Bon ne y'o kuma ɲɛfɔ interview la o vraiment ne interview dɔ kɛ kunun t'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ réseaux sociaux bɛɛ kan n ye ne minɛ Beret Rouge ninnu ka affaire ne la ne y'a ɲɛfɔ kunun fɛn bɛɛ la réseaux sociaux journaliste dɔ ye ne interviewé je pense qu'a y'a bila réseaux sociaux bɛɛ kan. An bɛ don min na i komi bi. Yalma e minɛli min kɛra tantɔ i yɛrɛ i fari bɛ cogo di est-ce que séquelles b'i kan? Ici je suis malade à vie. Je suis malade à vie. Ne yɛrɛ wari min donna ne ka soin na a bɛ $1,30,000 bɔ. Je suis malade à vie jusqu'à ce que sévère mɔgɔ minnu bɔra k'a fɔ ko u ye victime bɛɛ ta prise en charge médicale la ne yɛrɛ y'u ka prise en charge médicale n y'a papier segin ka taa d'u ma par voie tu sais parce que u taara assurance dɔ de ta assurance mun bɛ banabagatɔ permet dɔrɔn ka paracetamol sɔrɔ ani pali furaw ne bugɔra de ne kan karila ne cervical C4 C5 ne kun paralyselen don hali sɔgɔmada na n photo mun n'a kun n dalen bɛ fɛn kan n ka cellule kɔnɔna na n y'a di n ka journaliste ma je pense sɔgɔmada na voilà donc j'ai une prostitution cervicale à vie donc il me faut des médicaments pour ça. Sévère assurance amoo ko sévère ou inscrit contrat mun na o tɛ se k'o ta donc bugɔli mun dara n kan n'a fɔ ka marifaju kɛ k'an bugɔ n barakɔrɔla ninnu na olu ye bana wɛrɛw bila n na bana minnu chaque mois n ka ordonnance kan ka san o fura dɔ bɛ yen fura yɛrɛ kelen 49 000 francs donc o kan ka san kalo o kalo voilà donc depuis 2012 ordonnance o dossier ninnu bɛɛ verselen bɛ n évacuera ka taa États-Unis évacuera ka taa Maroc n ye soin kɛ Faransi n ye yan hôpital bɛɛ kɛ Bamako yan nɔ donc bon, je suis sur kinésithérapie à vie et chaque semaine il faut que kinésithérapie kana 2 heures de massage kɛ sinon ni yɛlɛnna samara jan kan ni dugu jɛra n tɛ se ka tagama tuguni bon n tɛ se ka mobili boli ka tɛmɛ tile 4 kɔni kan tuguni voilà ou bien k'an sigi réunion bɛ tɛmɛ heure 2 kan ou bien ni bɛ avion kɔnɔ n tɛ se ka tɛmɛ heure 2 sigili ka fɔ n ka wuli sinon kan nin bon ni nerve bɛ ne kan na a vie ni nerve min b'a dɔn kan na fa bɛ kan ni lɔgɔlɔgɔ funtɛni bɛ poussière bɛɛ voilà bon n'a b'i kan na i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'i ɲininka nin ye mun y'i sɔrɔ donc amaloya ka bon don o don kuma caman ne kuma dɔ la n b'a préféré ka minerve bɔ k'a da mobili kɔnɔna na ka jigin pour éviter explication ba di ninnu ni fɛn sinon n kan ka collier de don. Aminata an bɛ don min na i komi bi e bɛ fɛ mun ka kɛ? Ne bɛ fɛ justice de ka kɛ n'i ye lajaba aw kan ka ɲangi mun kan ka da aw kan mɔgɔw bɛ ka nin dédommagement ko fɔ ala an y'a ye o procédure o ni nin tɛ kelen an bɛ procédure pénale de la u kan ka ɲangi u bɛ ɲangi mun na u bɛ ɲangi o la donc ni procédure réparation de justice dédommagement o bɛ kɛ o ye diyagoya ye o ye diyagoya ye voilà mais an bɛ nin mun na bi u ye nin mun kɛ fo Mali justice ka u ɲangi u ye k'a dɔn u ye ko minnu kɛ c'est un crime contre l'humanité yafa tɛ se ka article loi d'attente tɛ se k'u épargner nin na n'u kɔni y'u épargner nin na lundi
c'est que non seulement il y a une constitution violée, mais Mali est ratification fait dans les conventions internationales là où il y a violé, où il y a loi d'attente article numéro 4 où il y a violé. Parce que les crimes, c'est des crimes qui sont contre l'humanité et c'est des crimes qui ne sont pas pardonnables, ils doivent être jugés. Ñiningal laba Aminata muko munu bala ka foko dossier ko sente ala ebe jabi ñafolu dum ko otigue ka ira ka foko isimbe dossier 21 bere rouge la bon muko munu yo fo maître Cheikh Oumar Konaré do fo wa ama courage soro ko fo sali kono a bolen kene madayo fo journaliste ni na parce que nebe ni dossier ni na liste des victimes publiques à salle Kononana. Je suis une au liste des victimes Kononana. Liste des accusés publiera après à Wole Petro Wole la salle Konon. Depuis Siga son procès là, mais citer les mêmes là. Maître Konaré neka avocat et dossier de la nouvelle commune 2 là. A Benedon, à Bado ni procès de Sénat wa 2015. Maître Konaré ne a fait une analyse procéta ayaka kola amasunga fonere nyina kale ayaka avocat yatani dosso BAF netani dosso BAF plus de 50 pages et même prévu d'audition mon kera juge foma fait le loupé dama ko kaba étudier nkara dama faka soni tenena ta de 26 mars la kaso ke cabinet do ba jiboro lale ayo mine kabo une photocopie ke adimiri kona kera muye aba jabi dinema à mes séances de travail après ne où le kanga séance de travail là sur le même dossier de Aya ou à soro ne siga citation nous bekera ne nana ay question simple poser me pour ne a peine faina ali senfebe information senfebe secret kononana ado ne ta doko ale kunya aya ka bukai ale manga ni ko model ni ke ni la jaba ko mu seranema ne be ni dossier na depuis Sigasso depuis 2014 AMDH PRD constitué kaneke nega avocat maître Mariko ali kanto prisonnier bole Mariko ko kataran naje o wakati la wariko kote jela o wakati la be kumeka wuli ko ka justice réclamer mba don ta do na klibala ali domna assemblée la député o ye ni loi d'attente voté AMDH nous be bora ka ba unifonke ko te jenaye ko justice de kanga ke kondi manga ke mais ame bon kalama janfare nana yakola ne ma changer ne te changer ni méga version depuis 2100 kononto a te changer donc toujours au lendemain unana ala mine victime ngani ko ya laje na pa be munu tala na fora mo munu sara ambe mine na ko kelen la tene pas parce que do fahara mais emasa ko obe ega droit enlever kabuila ampere mine na ni bere urujila anga kani victime woro kate ketim baden be mais ni e bere uruji affaire ça a fo mo bere uruji ere munu ko détenu do détenu munu changera souffle bere uruji la nous massa ou commercial kononana ou be témoin là to be témoin là ou to be victime là donc sélection tete affaire kelena ka fo no ni kolo mugan kelene bora amekenie olu bere sakana para nyonga sisa mamunu yenyi la jabakirim ko contre l'humanité sako olu ka avocat ute kuma tunu procédure de normalement procédure civile est-ce que aucun avocat de droit de l'homme ni be kuma sulukore wariko ni jafare nana doni kola ka ako nyani ta avocat fait pour kanga ne défendre ni jafani voilà mais je suis une femme brave, je suis une femme courageuse. J'ai été toute seule, sans avocat à la barre. Ni tient bi fait, amana kecho to ani bien be sentani polo à la polo. Il s'est dit. Ne koni ne se mu nyafo ba la nyafo chedo la nyafo arajola. Atobe à la polo na la sonama. Aminata ambe ifo ambado ko jamana nyemugo ani avocato ani juju bela jelembe ni ka kunafoni nume ambe ifo ka son ka témoignage ke anye on est kan ere fo merci beaucoup merci
Aminata Soumare Amina ale ka lasilu tun ye nin ye Isa Kaba ale ka nɛgɛjuru sira fɛ faamuyali ko ɲuman ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ nin b'a to anw bɛ don décryptage kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale ye kumaso lasɔrɔ ko miliyari 54 o de dira cakɛda dɔ ma Mali fɛ walasa ka se ka courant sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ni wari kɔni sarala an ka courant o ma sɔrɔ ni kunnafoniya in bɔlen ka bin fɛn min kɔni ye ni cakɛda in ye ale bɔra ka nin kuma ka a galontigiya o la k'aw ko yɛrɛ kɛra cogo di Isa Kaba Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Kaba in tɔgɔma Amadou El Konare ma ka an lamɛnbaga na an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo i ka yamaruya kɔnɔ an ye kunnafoni minnu bɔ ka bin san hakili la kunnafoni équilibré la kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ Amadou ka kunnafoni kunfɔlɔw la maître Cɛsolo ye a ka hakilinaw fɔ hakili la an kelen filɛ ka kuma di Amina fɛnɛ ma an tɛ commentaire foyi kɛ nin ko kan parce que kiri kunkan kuma don a kumaw ka ca n'i ye fɛn o fɛn fɔ a bɛ se ka k'i yɛrɛ ma degun ye donc an bɛ o de kama an y'a bila o yɔrɔ la i n'a fɔ kiri tɔ bɛ yen bi ni kiri kuncɛra cogo min ni ala sɔnna sini an bɛna o fɔ nka pour le moment c'est un sujet vraiment sensible lamɛnbaaw ni filɛbagaw k'o faamu. A ko a ma nɔgɔ o la anw bɛ da nin yɔrɔ in na Kaba an bɛ don an ka sɔgɔmada in na décryptage kɔnɔ ni o ye k'a fɔ ko wari hakɛya caman sarala ni o bɛ miliyari 54 ko fɔ CFA wari la ko o sarala cakɛda dɔ ye an bɛ fɛ k'a dɔn ko nin ko in yɛrɛ kɛra cogo di sabula cakɛda kofɔlen y'a jira k'a fɔ ko wari ma di olu ma. A ko kɛra cogo min ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka ji ni courant ko ma ni ale ye Lamine Seydou ye ale tun bɛ CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n y'a f'i ɲɛna alamisa tɛmɛnen CNT lajɛ a kɛra lajɛ ye kunnafoni caman bɔra lajɛ min kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ Mulaye Keyita n'o ye conseiller CNT la o kun kelen don k'ale wele k'a ɲininka courant ko lahalaya bɛ cogo di an bɛ ka don funteni min kɔnɔ tantɔ courant tigɛ daminɛna wa courant da ka gɛlɛn mɔgɔw tɛ courant sɔrɔ a ko bɛ cogo di ministre ɲininkali a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ a y'i kanto k'a fɔ ko fanga kɔrɔ min tɛmɛna k'olu ye waleyaw kɛ waleya caman minnu ni u degun sera jamanadenw ma kosɛbɛ o misaliya surun dɔ y'a y'i kanto k'a fɔ ko ala an bɛ don min na komi bi ko miliyari 54 ɲɔgɔnna k'o saralen don cakɛda dɔ ye cakɛda min ni a tɔgɔ ye ko Albatros Énergie ko Albatros Énergie ko miliyari 50 saralen don o ye ka sɔrɔ o miliyari 50 courant min kan ka di Mali ma o la ko o courant yɛrɛ ma di Mali ma yɛrɛ ko n'i y'o ta k'o jateminɛ ko in kɛra cogo min ale yɛrɛ bolo ko kɛra kabi société in sigi wagati contrat min signéna ko contrat do contrat min ni a damandi Mali la hakilila jiginna société in yɛrɛ sigira sen kan octobre kalo dɔ tile 31 san 2018 jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale yɛrɛ de y'a kurumbo karili kɛ kurumbo karili bɔlen kɔ yen nɔ baaraw nun donna contrat signera société ani énergie ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ o contrat min signéna o b'a yira k'a fɔ ko société in kan ka mégawati 66 ɲɔgɔn na ale kan ka se ko o de produit n'i y'o ta k'o jateminɛ san o san n'a y'o produit ni o société nan'i sigi contrat min signéna o ye k'a fɔ ko sarali u bɛ contrat nasuguya dɔ fɔ société sigilen don a bɛ min produit a bɛ kɛ Mali ma wajibi ye ka a courant san wa hali ni Mali ma consommer a bɛ a wari sara donc ministre ye ɲɛfɔli kɛ o kunkanko de kan ko o contrat min signéna k'o contrat signé cogo ma ɲɛ a contrat signé cogo ma ɲɛ kun jumɛn na kuma dɔw la courant in transporteli ka bɔ ka sɔrɔ kɛ société in yɛrɛ sigilen bɛ Kayi de courant in transporteli ka bɔ yen nɔ k'a lase énergie mago bɛ s'a ma yɔrɔ mun na ko gɛlɛya bɛ olu la ministre bolo kɛcogo wɛrɛ tun bɛ ko in na min tɛ nin cogoya ɲɛ tantɔ donc ministre ye ɲɛfɔli minnu kɛ tiɲɛ don gafe caman yɛrɛ y'a bila u ka ɲɛfura fɔlɔ la wa a kuma cayara week-end in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw dusukun tɔɔrɔ la kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ kuranko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko jamana bɛ fo miliyari 54 ɲɔgɔnna di cakɛda dɔ ma k'a fɔ ko courant yɛrɛ tɛ sɔrɔ an b'a dɔn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ ka dɔgɔ courant tɛ tigɛli ko 2 ko 3 kɛ yɔrɔ mun na dɔgɔkun kɔnɔ donc o de kɛra sababu ye ka mɔgɔw ni tɔɔrɔ kosɛbɛ société in yɛrɛ ye a ka communiqué de presse bɔ a bɛ indicateur de renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in na communiqué min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko ministre ka weleli alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna mars kalo tile 11 ma
CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko ministre ye kuma dɔ fɔ kuma minnu olu bolo u kumaw ni sababa bɛnnen tɛ kosɛbɛ ko n'i ye a ta ka jateminɛ ko ministre ye a fɔli min kɛ k'a fɔ ko miliyari 54 ko o dilen don olu ma ko olu bolo ko ministre ka ladilibagaw k'u y'a bila fili kɔnɔ kuma in kɔnɔ wa olu ko n'i ye ko in ta ka jateminɛ yɛrɛ k'olu bɛ ka effort nasuguya bɛɛ de kɛ yaasa kurantigɛ in k'o ka éviter ko n'i y'a jateminɛ ko Côte d'Ivoire min ni o n'olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ walasa ka kuranko in ta ko 100 sara la ko Côte d'Ivoire bɛ 50 dɔrɔn de di Mali ma a tɔ ko olu de bɛ o di ko nka ko k'a fɔ ko miliyari 54 bɛ di olu ma kasɔrɔ u ma kuran furuni ko vraiment o ye filiba ye ministre fan fɛ u m'a fɔ ko miliyari ma di u ma mais k'a fɔ k'a tɛ furuni Mali ma ko o kuma ye filiba ye ministre ye kuma min fɔ ko ministre binna fili kɔnɔ fili min olu b'a ɲini a fɛ joona joona fili a ka lakilen ka sababu kɛ olu fana ni ka mandiya n'u ka makama de b'o la donc nin ye polémique kura de wulilen ye polémique ni nin cakɛda ye mɔgɔw ma jɛn n'a ye ministre so yɛrɛ fana dun ye kuma in fɔ k'a sinsin k'a jɛya k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye contrat in signé k'a fɔ k'u ma contrat signé cogo de ɲa donc don nataw fanta tɔmɔta an hakili la olu bɛ nin ko jɛya n'o y'a sɔrɔ société in n'a ko bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ u bɛ wari in ta k'u tɛ courant di o ye kuma wɛrɛ nka u bɛ kelen filɛ ka communiqué min bɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fili bɛ ministre ka kuma fan caman kɔnɔ fili minnu n'u bɛ n'u lajɛya a bɛ indicateur de renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in. ok Amadou. ɲininkali tɛ fɛ ok Kaba nin ye ninnu fila bɛɛ lajɛlen ka version ye ministre ye kuma min fɔ i bɔra k'o lase a fɛn min ye nin cakɛda kofɔlen fana ye u bɔra ka communiqué min kɛ i y'o kɔnɔna kuma fɔ kanubagaw ye o la e yɛrɛ ka yeta ye jumɛn de ye nin ko in kan. bon ni sujet a fana ye sujet sensible de ka sɔrɔ kɛ an bɛ n y'a fɔ an bɛ futeni ma gɛn min kɔnɔ nin wagati la ni i y'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ ko jamanadenw ka wurugu n'u ka fɛnw bɛ don da dɔ fɛ ka taa di cakɛda dɔ ma k'a fɔ ko o courant tɛ di a kuma ka ca wa a bɛ jamanadenw tɔɔrɔ kosɛbɛ donc kuma fila hali vendredi an ye ina ta kuma fɔ k'a fɔ ko ministre min ye kuma min fɔ anw ka hakili la fɔcogo wɛrɛ tun bɛ a la min tɛ nin fɔcogo in ye surtout que ministre ye kuma fɔ ka kuma datugunen to o ina ta la nin fana bɛ o cogoya kelen na ka sababu kɛ ministre min tɔgɔla kuma bɛ senna tantɔ ale de ye courant ni ji o ministre ye ni i nana nin suguya fɔ yani i ka se a dossier yɛrɛ ma fɔlɔ o k'a sɔrɔ i ye mesure ta i bɛ mesure fana fɔ ne ye a fɔ k'a fɔ n ko soit u ka wari segin ou bien u k'a kɛ tantɔ dossier ka taa premier ministre ka niveau la ou bien a ka taa conseil des ministres mais ka kumaw fɔ ten tɔ kuma dɔw la majɛw b'a la o bɛ nin société ninnu ɲɔgɔnnaw permettre c'est à dire que a suguyaw la k'u préparer ka hali état attaquer kuma dɔw la ka sɔrɔ kɛ ni ministre kunturu ye kuma dɔ fɔ min ni u filɛ k'a fɔ cogo min k'a fɔ ko a kuma ni sababa bɛnnen tɛ o dun n'i ye kuma fɔ société ma a bɛ u image tiɲɛ de n'o y'a sɔrɔ ministre filila sincèrement droit b'u bolo ka se ka Mali attaquer o la o ye jamana ka nafolo wɛrɛw ye ka bɔ ka don donc vraiment ni u taara CNT ɲɛkɔrɔ kuma dɔ la kuma minnu ni a bɛ fɔ kuma dɔ la i n'a fɔ o kelen bɛ anw yɛrɛ kan cogo min kuma min n'a bɛ fɔ kuma dɔ la u k'u janto a kumaw fɔtaw la ka sɔrɔ kɛ jamanaden bɛɛ tulo b'a la a kumaw bɛ ta en détail k'u jateminɛ kɛcogo la minnu kuma dɔ la a kumaw bɛ taa fɔ yɔrɔ jan donc ne hakili la ministre kan ka janto fɔta la nka ni société in fana n'o y'a sɔrɔ ni nafolo Mali ka ni nafoloba in fana bɛ di olu ma k'olu tɛ bɔ courant di o fana ye degunba ye dɛ. oui d'accord faamuyaliko ɲuman ala ka nɔgɔya kanubaga bɛɛ lajɛlen ye anw ta ye kunnafoni di fɛn min kɔni ye kuranko ye a ka lagɛ ji ɲɛma jɔlen na nin bɛ sɔgɔmaden na jɛmukan k'o datugu Kaba foli kan laban. an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fode Kɔnɛ ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Kati Dɔn ye kuru la Aba Kuyate an bɛ a fo Amadou Kuyate Aba an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka an kanu ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni jɛmukan in ka d'u ye an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka danaya la ka ɲɛsin nin jɛmukan in ma Fuseni Tarawele Berete Santara an b'a fo ka Awoyi Sise fo yan fɔ Kita an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ fan o fan. Kaba k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini ani walawalali la Amadu kumakuncɛ kuma. foli dɔrɔn min ye madame Gindo Fatim Diallo a bɛ wari tɛmu la o kɔni ye réconciliation ye fila ni dɔgɔnɔ olu kɔni ka furu couple y'o yan madame Keita Astan Keita général Musa Sinko an Kulubali kɛnɛ an b'a fana fo jɛmukan in ka d'u ye kosɛbɛ
ame bitanyo kiriya bitabe nyongiriya ni wakati na ametara mopti femi seku dawi ka bo radio tolerance la amanyine ako ni wakati na femi samake amesoko mara fe fulidi ama radio naro samaya ka bo nyawleni ametara kirina seku bakani amesoko mara fe fulidi ama tanti jaba madame Sal kani soko ma fo yanfo bananga bula cour suprême ko fe Adam Mandialo bijoutier do asigoro benulu musa buku ka fe no mamba fo adi silibina furucha yosi amanyine uko Ibrahim Sanogo Iba segu ana furumso mamu ami sogoma da fe folidi nunu bela jelema lala keita kani sogoma fangelen jara ne ga musokoro do kanu maga bela jelen fo am sekera kuna fonya munu ye kadi au ma bitene do ina marsi kalo klita ani duru obetali kenna au me wuli ne ga kanya kononton adel samaki alebe dugu kunga o kene sigi shin sogoma 7h15 ni ala mabashikana amenyo sorano ala ka